o de bɛ bi a ka kunnafoniw lase waati ma bi ye tarata min n'ale bɛnnen don nanzara san kalo sabanan ye mars kalo bi y'o tile 31 ye 2026 san farafin kalo min n'o ye selitini kalo ye yirale k'a fɔ bi ye o tile 13 ye jate la san kalo tanna dɔ ejira san 1447 san dɔ dugawu bɛ kɛ ala ka ɲagada ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ nin ye k'a ladɔnniya k'a fɔ a yirala k'a fɔ min kɔni taji an ka jamana kɔnɔ la ko dɔ farala u sɔngɔ ka kunnafoni ɲɛfɔli ko la ka taa se an bɛ don min na ko bi min kɔni ye jiko gɛlɛya ye o jate n'o ye ji min ta yɛrɛ o jate minɛna don an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako sigida caman de bɛ yen jiko gɛlɛya bɛ o ko kɛra cogo di kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an bɛ don min na bi jɛkulu dɔ an ka jamana kɔnɔ la n'ale wele ko sevi ka fara senap kan a yirala k'a fɔ olu ye faraɲɔgɔn dɔw kɛ ka kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi min kɔnɔ la ɲɛfɔli kɛra fo ka taa se min musow bɛ se ka lakana cogo min na balaw waati la o ko kɛra cogo di kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna k'a ka kunnafoni la kumabaw ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan min bɛna lase aw ma o de kana balimakɛ fɛ Mohamed Samakɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲagada ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ ni tile damadɔ in na jateminɛw y'a jira k'a fɔ min kɔni ye tajiko kɔni ko dɔ kɔni farala olu sɔngɔw kan taji litiri 1 ko a tun bɛ sɔngɔ min na ko a bɔr'o la ni ka se ka dɔɔni fara a kan a yirala k'a fɔ maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ k'an bɛ don min na ko bi ko n'i y'o ta k'a lajɛ ko o dati dɔ la dɛ ko balaw minnu bɛ diɲɛ kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ ko a fanba kɔni a dabɔ o de la o tuma an ye ɲininkali kɛ maa dɔw la olu b'u ka hakilila di o ko kan u ye min fɔ an k'o lamɛn. Taji mana gɛlɛya Mali la o ka jugu dɛ parce que ni y'an ka activité jateminɛ énergie nucléaire t'anw bolo yan bon k'a fɔ ko source d'énergie sur b'an bolo o tɛ an ka énergie yɛrɛ source ba o ye taji de ye hali balo min bɛ ta ka bɔ sɛnɛkɛyɔrɔ la ka na duguba kɔnɔ taji de bɛ kɛ mobili la ka na n'u ye bolola baaralaw minnu bɛ baara la ka jamana jɔ a kɛra nɛgɛ baaralaw ye o a kɛra mécanicien ye a kɛra tailleur ye o a bɛɛ mago bɛ taji de la et puis courant yɛrɛ énergie thermique de b'an bara courant yɛrɛ bɛ taji yɛrɛ de fɛnɛ bɛ courant di donc ni taji gɛlɛyara Mali la o kɔrɔ ye ko Mali yɛrɛ nafasɔrɔ sira bɛɛ bɛ jɔ là c'est très grave parce que gazi filɛ nin ye du moment an ka jamana filɛ nin ye bi an ka jamana fanba bɛ désert ni Sahel de kɔnɔ ni gazi tɛ ka sɔrɔ yiri tigɛli bonya de bɛ fanga de bɛ bonya parce que alors que bi an kan ka yiri tigɛli ka caman bɔ a la ka yiriw turu pour que k'an ka jamana bɔ pays sahélien pays désertique la walasa sanji ka se ka na ni gazi gɛlɛyara hali gazi se bɛ minnu ye olu bɛɛ bɛ na don charbon ni dɔgɔ de la donc o bɛ jamana jiri tɔw faga ka taa o fana kɔlɔlɔ ka bon parce que mana kɛ sanji nabaliya bɛ na o bɛ na ni jakungɔ ye bagan minnu b'an bolo parce que an ka jamana ye bagan mara yɔrɔ de ye an ka jamana bɛ balo bagan mara jɛgɛ minɛ ani sɛnɛ de la o dun bɛ ji de bolo donc jiko bɛ gɛlɛya ni jiko dun gɛlɛyara o fana ka jugu ni taji gɛlɛya ta ye ne hakilina la a bɛ degun ba de la s'an ma sabu baara wɛrɛ t'an na essence kɔ ni essence gɛlɛyara prix dun tɛ ka fara an ka telimani prix kan mais an bɛ ala de deli ala ka kɔ jira an na hali bi u k'a lajɛ u kɔfilɛ mɔgɔw la an bɛ diɲɛ ka dugawu de kɛ yarabi ala ka kɔ jira an na hɛrɛ la. bon essence prix ko comme u y'a fɔ télé la Mali dɔrɔn tɛ pétrole jamana dɔw yɛrɛ bɛ Mali essence ka nɔgɔn n'olu ta ye bon n'i y'o jateminɛ ka bɔ diɲɛ bɛɛ de don i paraît que problème daminɛna Europe o n'a daminɛ la an kan ka taa kun quoi kɔni b'a ɲini u fɛ u bɛɛ k'a faamu fɛn min don a bɛ tɛmɛ quoi ni guerre nin banna dɔrɔn vraiment je crois que tout va rentrer dans l'ordre sinon an ka faamaw u y'u fiyɛ kɛ quoi parce que n'a fɔra ko essence ka nɔgɔn anw bara ka tɛmɛ a bɛ tɛmɛ minnu na ka na anw bara bon o b'a yira k'a fɔ ko effort kɛ quoi. essence prix kɔni yɛlɛla a ti mɔgɔw kɔni arranger foyi tɛ jamana in kɔnɔ gɛlɛya kɔ bon n'a fɔra gɛlɛya farala gɛlɛya kan a ma nɔgɔn 120 de balo bɛ essence la bon n'a fɔra fana ko k'a gɛlɛya aya sɔrɔ tɛ min bɔ n'a fɔra k'o don essence la fana a bɛ taa kɔta de don ɲɛta tɛ ne bɛ se ka min f'u ye dɔrɔn u bɛ solution kɛ essence ko in na ka solution k'a la k'a nɔgɔya k'a bɛrɛ bɛn jamanadenw ma. bon ne ka hakilila la kɔni fɛn dɔ farala kan kɔni o dɔrɔn foyi tɛ la quoi n'o tiɲɛna tɛ foyi kɛ ne yɛrɛ la mana kɛ cogo o cogo o ye min fara a kan kɔni ne y'o ta kɔni ne bɛ min sɔrɔ o la a ka ca n'o wari ye n jamana bɛɛ min kɛ ka min sigi sen kan an ka baara kɔni dɔrɔn o de b'an bɛɛ lafiya. ne kɔni hakilina ye mun ye actuellement jamana ka gɛlɛn mouvement tɛ yen fɛn bɛɛ jɔlen don ni yɛlɛnni an se t'a la bon an bɛna se ka degun min s'an ma ne essence prix yɛlɛnna jagosa i fana bɛ i ka transport prix yɛlɛnni bon ni dun ye prix yɛlɛnna client b'a gɛlɛya n'a sɔrɔ olu bɛ taa prix kɔrɔ min na ni dɔ farala kan u b'i to yen quoi an b'a dɔn k'a fɔ u ka effort kɛ mais hali u ka dɔ fara effort kan hali bi. nin tun ye maa dɔw ka seereya ye sɔngɔ min ne a farala taji sɔngɔ kan nin waati na nin tun ye maa dɔw ka seereya ka yira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni don nka dɔw fana yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana dɔrɔn tɛ ko diɲɛ yɛrɛ kurukara de don sabu balaw minnu na a bɛ diɲɛ kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'i b'a ye k'a fɔ min ye taji ale bɛ bɔ jamana minnu na olu dɔw sen b'a la ko o bɛɛ bɛ se ka na a gɛlɛya o tuma ko wulikajɔ kɔni bɛ sen na n'ala sɔnna ma baaraw bɛɛ lajɛlen halisa u bɛ se ka bila bɛnɲɔgɔn minɛ kɔnɔ cogo min na n'an bɔra ye k'a ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la faaba kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ sigida caman
caman kɔni bɛ yen min ye ji ko gɛlɛ ji min ta yɛrɛ o gɛlɛya kɔni bɛ yen kosɛbɛ kosɛbɛ kunnafoniw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko sigida dɔw bɛ yen ko ji kɔni bɛ se olu fɛ yen nɛgɛ kaɲa kelen waati n'o 1h du matin ka taa bila 2h ni 3h la k'i b'a k'a fɔ ko a maaw kɔni ko sunɔgɔtu ye abada o de hukumu kɔnɔna la sa min an yɛrɛ ka ɲɛmaaba ye an bɛ tan dina ale yɛrɛ wulikɛjɔ ka se ji ko ale bɛ ɲɛnabɔ soba min na sa n'o SOMAGEP a soba yɛrɛ ɲɛmaaba ni ka se ka taa ɲininkali k'a la a bɛ se ka ɲɛfɔli ko cogo min na jamanadenw ye o tuma a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mamadu Danbele ne de chargé non SOMAGEP la ka ji dilan ka a di mɔgɔw ma o ye ne ka baara ye. Bon ji dilanli anw bɛ SOMAGEP la ji bɛ bɔ ji sugu fila de la donc fanba ye baji donc n'o ye fleuve Niger ani Sénégal n'a u ka affluent filanan o ye dugu jukɔrɔjiw ye n'o ye forage ye donc yan'an ka di mɔgɔw ma k'a bɛ min ji nin bɛ an b'a saniya de ka a ɲama misɛn bɛɛ bɔ a la ka banakisɛw fana faga k'a sɔrɔ ka a di population ma an bɛ ji saniya komi n y'a fɔ cogo min na baji tɛ ne kɔrɔ an filɛ nin ye an man ja baji yɛrɛ la n'o ye fleuve Niger ye aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ji nɔgɔlen kosɛbɛ bi bi in na bɔgɔ ka ca la donc o sababu ye fɛn caman ye an yɛrɛ b'a kɛlɛ la donc wulikajɔ caman de kɛ n b'a fɛ an yɛrɛ dɔw kɛ état fana b'a la donc pour que ji nɔgɔli bɛ se ka dɔgɔya cogo min na puisque ni ji nɔgɔra fana anw bɛ ji ta gɛlɛyaba de b'an kan o la pour que ka se ka ji dilan an bɛ produit caman de k'a la pour que ka se ka ji ɲɛjɛ donc o fana degun bɛ an kan parce que ni ji nɔgɔlen bɛ i tɛ se ka ji camanba dilan surtout samiya setɔ filɛ nin an bɛ wele kan da mɔgɔw ma donc u ka dɔ bɔ ji nɔgɔliba in na surtout a caman ye dalagikɛlaw de ye ni ji nɔgɔlen bɛ bɔgɔ mana kɛ ji la kojugu i kan ka hakɛ min dilan ni nɔgɔ ka dɔgɔ ani nɔgɔ ka ca olu tɛ se ka kɛ kelen ye parce que ji bɛ dilan daga de kɔnɔ i bɛ ji bɔ ba kɔnɔna na a bɛ taa don daga dɔ de kɔnɔ i bɛ produit k'a la n'a bɔgɔ ka ca diyagoya ye wagati o wagati f'i k'i ka dagaw ko n'i b'i ka daga ko diyagoya ye i b'i dɔ de ka daga kɔnɔna ko k'a bɔgɔ bɔ a la pour que ka se ka ji kura dilan ka ji saniya k'o bila ka taa o wagati ninnu bɛ kɛ o bɛ kɛ sababu yɛrɛ ka dɔ bɔ i ka ji la i ka ji hakɛ min kan ka dilan o bɛ dɔ b'o la o kun b'a la o ye kun dɔ ye mais o t'a bɛɛ dɛ o ye kun dɔ ye ni ji dilanla fana ji bɛ taga di mɔgɔw de ma c'est à dire a bɛ don tuyau de kɔnɔ ka taga di mɔgɔw ma ji fana dilanli n'i y'a lajɛ ji tɛ dilan yɛrɛ ma ten machine de bɛ yen machine bɛɛ bɛ marcher ni courant de o fana bɛ yen o fana gɛlɛya b'an kan donc ni courant tɛ yen min bɛ an bolo la n'an b'o tila continuité assurée ka toujours an kana dɔ o ye groupe électrogène groupe électrogène fana min filɛ nin ye an bɛ musakaba de bɔ k'a dɔn a sɔrɔli yɛrɛ ye kelen ye ani carburant min bɛ k'a kɔnɔna o fana kuma dɔ gɛlɛya bɛ na an maw la mais société ye a bila kunkolo la k'a fɔ foyi tɛ ji kan musaka fɛn o fɛn n'o bɛ se ka sɔrɔ an ta kumaniya mɔgɔ ma an b'a don carburant na gasoil ni fɛnw na k'a kɛ groupe fɛn kɔnɔ na ka se ka marcher mais groupe fana ye fɛn sugu dɔ de ye a tɛ se ka to marché la kudayi parce que n'i y'o fana kɛ a bɛna ni caman tiɲɛli ye an bolo la an tun y'a essayer k'an b'o kɛ yɛrɛ an y'a daminɛ mais a nana ni tiɲɛli caman ye an ma donc ni groupe ye temps dɔ kɛ sisan marché la n'a ye heure 4 heure 5 ɲɔgɔnna kɛ an b'a to pour que groupe bɛɛ se ka sumaya bon a b'o temps min fana kɛ bon n'o y'a sɔrɔ ni mɔgɔ min branché n'o a ka direct o wagati i b'a sɔrɔ e tɛna ji sɔrɔ la parce que groupe faga fo n'a wulila donc o fana ye gɛlɛya ye la wagati bɛ gɛlɛya parce que i b'a sɔrɔ groupe dɔɔni nɔ pompe min machine min bɛ ji sama basi kɔnɔna bon o temps kɔnɔna na o bɛ dépend toujours mɔgɔ minnu bɛ ka ji sama parce que n'i y'a jateminɛ sisan ni ji tigɛra ni ji tɛ yen sisan ni ji kunbara dɔrɔn bɛɛ de bɛ t'i kɛ ji kan k'a fɔ ko n mago bɛ so ɲɛ 2 la o tɛ dɛ u bɛ taa so ɲɛ 5 so ɲɛ 6 donc o bɛna kɛ fɛngɛ sababu ye e b'a sɔrɔ la sisan mais min bɛ e ɲɛ ni ji kan ka se o ma o bɛ mɛn ka sɔrɔ o ma sɔrɔ demande bɛ bonya parce que e ye dɔ ta yɛrɛ min ka ca i ta ye hakɛ min bɛ bɔ ne kan ka fiɲɛ 1 fiɲɛ 2 de bɔ e b'a fɔ non bɛ ɲɔgɔn bɛ fa k'o bila o temps na ni ji tɛmɛna e la a bɛ se min ma ɲi e bɛ k'a sama ka bɔ a tɛ fanga sɔrɔ ka taa fanga bɛ ban donc a bɛ taa se min ma ɲi tuma min na o y'a sɔrɔ fanga ɲɛnama t'a la n'o y'a ka robinet da la o b'a sɔrɔ a bɛ jigin fitini o b'a fɔ aa fanga yɛrɛ tɛ ji la fanga tɛ ji la parce que a sera minnu ma fɔlɔ olu tɛ k'a tali dabila parce que olu bɛ k'a ta min ka ca hali u ka hakɛ o fana gɛlɛya bɛ yen bon ji nin an y'a fɔ a ye cogo min na ji dilanli yɔrɔ ka ca an bolo ji dilan yɔrɔ ka ca an bolo ji dilan yɔrɔba yɛrɛ ye min ye o ye kabala bɛ ji min yɛrɛ bɔ tile kɔnɔna a bɛ taa se 280 ani 88 litiri o b'o bɔ an filɛ yan min an ka surun min na yan nɔ n'o ye yan yɛrɛ jikolon para an bɛ jikolon para la yan nɔ o fana bɛ min bɔ par jour
o fana ye million 140 o b'o labɔ par jour o b'o bɔ o t'a bannen dɛ station dɔw b'an bolo an b'a fɔ ma ko station compact dɔ bɛ Kalabanbugu o bɛ million 12 de di litre dɔ bɛ Maɲanbugu o fana ye par jour n bɛ ka fɛn o fɛn fɔ n bɛ ka par jour de f'i ye n'i bɔra yen i bɛ taa Misabugu fana station min fana bɛ yen o fana ye million 12 an ye dɔ sigi Sotiba fila de bɛ yen olu fila fara ni ɲɔgɔn kan o ye million 24 litre par jour o b'o bɔ o tɛmɛnen kɔ forage dɔw b'an bolo fana n'i taara Dogoduma forage bɛ yen olu bɛ ji bɔ Sangarebugu forage bɛ yen an y'o bɛɛ jateminɛ k'o ye k'a dɔn hali bi o sa ji ni a tɛ ka labɔli kɛ parce que ji ni hakɛ min n'an b'a bɔ ni an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ yan a bɛ bɛn million 450 de ma litre. Ni tun ye SOMAGEP ɲɛmaayaso la ɲɛmaaba ɲɛma min ale ka baara ɲɛsin mɛ ji yɛrɛ a labɛnni ma n'an b'a ko directeur de production Mamadu Danbɛlɛ ni tun ye ale ka ɲɛfɔli ye baara in a bɛ ka kɛ cogo min na gɛlɛyamisɛnnin minnu b'a la ni tun ye ale ka se ka olu da jamanadenw tulo kan halisa o siratigɛ la sa Amidu Tandina an ka ɲɛmaaba ale ye ɲininkali kɛ ka ɲɛsin ɲɛma ma ɲɛma min ka baara ɲɛsin mɛ ji yɛrɛ ale tila cogo ma n'o distribution ye a ye min fɔ Amidu ka kuma bara la an k'o lamɛn. Ne tɔgɔ Ibrahima Gindo ne ye baara kɛ SOMAGEP la i bɛ occupé fɛn min ye ji walakatili ka ji di mɔgɔw ma u bɛ min wele ko distribution direction de la distribution ne y'o ɲɛmaa ye n tɔɲɔgɔnkɛ y'a fɔ cogo min na a y'a fɔ ko an bɛ ji produit depuis Kabala ka bɔ Kabala a ye usine damadamanin fɔ an bɛ ji produit yɔrɔ min na donc n'i y'o ji lajɛ an bɛ min bɔ bi na u bɛ taa million 450 la tile kɔnɔ nka n'i ye jateminɛ kɛ fana min kan ka mɔgɔw labɔn o bɛ taa million 150 la donc o b'a yira ko million 55 bɛ yen nɔ min mankelen don o mankeli o bɛ yen nɔ nka o ka bɔ a la gɛlɛya yɛrɛw b'an kan min b'a a ko gɛlɛya an bolo dɔɔnin o gɛlɛya ye jumɛn ye misali la ni n ye Falajɛ yɔrɔ ta Falajɛ yɔrɔ in na an ka sous-station dɔw bɛ yen nɔ o pɔnpu caman de bɛ yen nɔ pɔnpu ninnu pɔnpu 4 bɛ yen olu bɛ taga Falajɛ Mali univers fanfɛla la dɔw bɛ yen u bɛ taga Wawudu fanfɛla la dɔw bɛ yen u bɛ taga Miliwiti fanfɛla la pɔnpu wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ taga aéroport fanfɛla la aéroport de Senu pɔnpu wɛrɛ 2 bɛ yen pɔnpu kumaba 2 bɛ yen nɔ an bɛ minnu wele ko booster olu de bɛ taga Tabakɔrɔ yan fan na yanni u ka se Tabakɔrɔ an ka jibondoba 2 bɛ Stade 26 mars kɛrɛfɛ o bɛ min wele ko Uta Koloni donc ji bɛ se yen nɔ fɔlɔ ni ji sera yen nɔ a bɛ sɔrɔ ka tilan yɔrɔ ka ca dɔw bɛ jigin ka na Segu sira fanfɛla la dɔw bɛ jigin ka taa Cité Yelen fanfɛla la wa dɔw bɛ jigin yɛrɛ ka taga Banankɔbugu fanfɛla la donc a tilan yɔrɔ ka ca ni ji tɛ labɔli kɛ donc ni ji nana a bɛ sira min ta o ye a bɛ taga yɔrɔ minnu bɛ duguma ji bɛ taga yen nɔ fɔlɔ maintenant yɔrɔ minnu ka jan an ka jibondo ninnu na ni yɔrɔ minnu bɛ sanfɛ donc olu bɛ se ka gɛlɛya dɔɔnin ye jiko la donc quartier minnu bɛ sanfɛ yɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ quartier dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ komi yɔrɔw kɛcogo tɛ kelen ye quartier kelen yɛrɛ kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ sanfɛ ni yɔrɔ dɔw ye donc minnu bɛ sanfɛ olu ka jiko ka gɛlɛn dɔɔnin ni minnu bɛ duguma donc ce qui fait que souvent i b'a mɛn dɔw b'a fɔ ko fo sous 1 heure sous 2 heures de an bɛ sɔrɔ ka ji sɔrɔ parce que tant que ni dugumamɔgɔw olu bɛ ka ji ta la ji yɛlɛli ka gɛlɛn sanfɛla la parce que plus ji bɛ avancer plus dɔ bɛ bɔ a fanga la donc gɛlɛya min bɛ yen fana Falajɛ yɔrɔ la courant ko gɛlɛya b'an kan ni courant tɛ yen a ɲɛ ma groupe b'an bolo groupe minnu bɛ yen nɔ groupe ninnu tɛ se ka marcher ka kɛ komi kuda ye n'a ye temps dɔ kɛ fo an k'a lajɔ a ka sumaya dɔɔnin parce que u bɛ kalaya kojugu parce que wagati dɔ kɛra an ye groupe marcher kosɛbɛ an ye groupe dama min perdre a bɛ groupe 3 bɔ groupe kumababaw ka perdre donc pour que k'o éviter a bɛɛ ko kun ye pour que population ka ji sɔrɔ vraiment jiko in a b'an an ka vraiment o y'an ka baara yɛrɛ de donc an yɛrɛ bɛ yan o de kama. Ni tun ye SOMAGEP ale ɲɛma dɔ ye min ɲɛsinnen don ji ale yɛrɛ tilacogo ma n'o y'a fɔ directeur de distribution Ibrahima Gindo ni tun ye ale ka ɲɛfɔliw ye baara ninnu bɛ ka kɛ cogo min na ni gɛlɛyamisɛnnin minnu b'a la ka se ka ɲɛfɔli kɛ an bɛ dugawu kɛ sa yarabiyama fɛn fɛn min na ni ɲɛta ye an ka cakɛyɔrɔ la yarabiyama ala k'u hakili la ala k'o caya n'an bɔra ye
k'a ladɔnya k'a fɔ kulu dɔ b'an ka jamana kɔnɔna la n'a wele ko CVK ani ka fara SENAP a yirala k'a fɔ olu ye faraɲɔgɔn dɔ ka kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi o kunnafoni kɛnɛ in kɔnɔna la sa kɔrɔfɔ o tuma ka boli min ye muso ni denw bɛ se ka lakana cogo min na ni gɛlɛya n'a kunbari kɛrɛnkɛrɛnnenya balaw ka taa se kɛlɛw n'a ɲɔgɔnnaw ma wulikajɔw bɛ se ka kɛ ka se musow ni denw lakana cogo min na o kɛnɛ ka sa min ye a ɲɛmaaba ye sa n'o ye sanɔgɔlakaw furumuso ye Ɲaɲa Sɛnna ale yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli k'a ye baara in na a ye min fɔ an ka lamɛn. An ye bi sigi la an ye kunnafoni caman sɔrɔ n'u ye ka musow lakana ni mankan bɛ yen nɔ musow bɛ se ka lakana mankan kɔnɔ cogo jumɛn an ye kunnafoni caman sɔrɔ o la o kunnafoni dɔw ye k'a fɔ an b'a ye k'a fɔ ni mankan nana n'a kɔlɔlɔ bɛ se mɔgɔ ma kɔlɔlɔ bɛ se musow ni denmisɛnninw fɔlɔ de ma donc o kɔlɔlɔ bɛ se ka bali cogo di caman bɛ se ka bɔ o kɔlɔlɔw la cogo di kunbɛnni jumɛnw bɛ se ka kɛ pour que ka kɔlɔlɔ ninnu ka se ka caman b'u la donc u ye kunnafoni d'an ma k'a fɔ système dɔw b'u bolo o système bɛ laɲiniw kɛ yanni mankan ka juguya k'a lajɛ kɔlɔlɔ min bɛ se ka s'u ma u bɛ se ka dɔgɔya cogo jumɛn u ye kunnafoni d'an ma u ye kunnafoni d'an ma fana k'a fɔ musow bɛ baara mun na pour que o bingani wale minnu bɛ ta ka ɲɛsin musow ma ni mankan bɛ musow bɛ se ka bɔ o kɔlɔlɔw kɔnɔ cogo jumɛn donc an y'a ye k'a fɔ kuma kɔnɔna la u ye a fɔ ni musow yɛrɛ bɛ se ka baara jumɛnw de kɛ pour que k'olu bali o baara dɔ ye ka kunnafoni di pour que ka a bali musow bɛ se k'o baara kɛ musow bɛ se ka jumɛn fana kɛ an y'a ye k'a fɔ muso dɔw yɛrɛ bɛ k'a kɔnɔna la o muso ninnu olu bɛ se ka bɔ a kɔnɔna la cogo jumɛn pour que a kana fɔ ko musow yɛrɛ bɛ sen bɛ bingani wale ninnu na olu bɛ se ka bɔ o kɔnɔna la cogo min na an y'a ye k'a fɔ fana ni musow ye kunnafoni di u bɛ se ka kalan fana kɛ musow kunna u tɛ minnu dɔn k'olu dɔn n'i y'a u ɲɛ bɛ gɛlɛya in natɔ la u bɛ se k'u yɛrɛ tanga a ma cogo jumɛn donc an y'o faamuyali kɛ bi lasegin in na pour que ka caman bɔ ni gɛlɛyaw bɛ na o bɛ kunbɛn cogo jumɛn pour que a kana kɛ kɔlɔlɔba ye musow kan welekan bɛ n bolo o ye k'a fɔ nin baara in mɔgɔ caman t'a dɔn donc an b'a ye k'a fɔ baarakɛda dɔw de bɛ yen nɔ olu b'a kama olu bɛ kunnafoni ɲini yanni ka se mankanw wulili ma donc a ka kɛ sababu ye kalan dɔw ka kɛ musow yɛrɛ kun pour que u yɛrɛ bɛ se ka sin fɔlɔw natɔ ye k'a fɔ ni sin minnu natɔ ye ça veut dire que gɛlɛya dɔ de bɛ ka na o musow n'u ye kunnafoni sɔrɔ o kan ka kalanw sɔrɔ o kan donc u yɛrɛ mana sin ninnu natɔ ye a bɛ kɛ sababu ye a t'u ta o tɛgɛ ma a tɛna na baro la k'a fɔ fana o fɛn ninnu bɛ fɔ ni wulikajɔw bɛ kɛ k'a fɔ ko nin ye alertes ye pour que ka fɛn dɔ kunbɛn a ka kɛ sababu ye u ka se ka réponse sɔrɔ olu la joona pour que ɲangata wale kana bonya kojugu a kɔlɔlɔ kana caya tuguni ka population bɛɛ sɔrɔ. Ni tun ye sanɔgɔlakaw furumuso Ɲaɲa Sɛnna ni tun ye ale ka kɔrɔfɔ ni lajɛrɛ in kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔw ni hakililaw sigi sen kan walasa musow ni denw bɛ se ka lakana cogo min na ni ayiwa gɛlɛyaw kun tora ka bɔ jamana kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ sa ni hakilina ɲɔgɔnnaw yarabiyama fɛn fɛn min na ni basigi ye jamana kɔnɔna na yarabiyama ala k'o hakilila ala k'o jidi an ka jamana kɔnɔna la n'an bɔra yen k'a ladɔnniya k'a fɔ an bɛ don min na ko bi min ye farafina sifinnakaw ka kulu min sigilen olu tɔgɔ la yirala k'a fɔ sigilen sancɛ farafina tɔgɔ la ko a ye san 37 sɔrɔ o de hukumu kɔnɔna la sa wulikajɔw kɛra fan caman fɛ jamana caman na ni ka se ka o ko olu ɲɛnamaya an yɛrɛ fɛ Mali la i b'a ye k'a fɔ wulikajɔw kɛra sifinnakaw fɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin kulu in yɛrɛ sigikun ye hakilila haju min ye ani ka ɲɛfɔli kɛ gɛlɛya minnu b'a a ko kɔnɔna la ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye o kɛnɛ ka sa min ye ɲɛmaa ye sa Mukutari Jara ni ale yɛrɛ farafina sifinnakaw ɲɛmaa Mali la yan ale ye min fɔ kɛnɛ ka ye an k'o lamɛn. Farafina jeunes ka kunkan ko kunko la an yɛrɛ la Mali la aussi an yɛrɛ la donc o de b'a to an b'a ɲini toujours an ka activité senfɛ farafina jeunes an ka fara ɲɔgɔn kan an ka dɔn k'a fɔ Afrique n'a kɛra kelen ye o de bɛ fisa Afrique bɛɛ ka ɲɛtaga taamasiyɛn min ye farankan hali bi organisation bɛ yen an ko AES n'o nana o fana ye hakilina min bɛ an ka intégration africaine lateliya donc an b'an yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ. Nin tun ye Mukutari Jara ni tun ye ale ka ɲɛfɔli ye nin kɛnɛ ka ye alisa min ye minisiriso min ale sigimɛ maliden minnu ma jamana wɛrɛw ka olu ka kɔɲɔ ɲɛnabɔliw kunna o minisiriso la min ye Lasina Kulibali ye ale yɛrɛ bɛ ka hakilila di nin ko in kan a ye min fanga lamɛn. U kɛra sababu ye ka jamana in denmisɛnnin caman fara ɲɔgɔn kan hali farafina kɔfɛ mɔgɔ minnu b'an ka jamana la k'olu fara ɲɔgɔn kan donc an ka baara yɔrɔ la minisiri min ɲɛsinnen don farafina ka kelenya kɔnɔna la an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa an b'u dɛmɛ kosɛbɛ i n'a fɔ u yɛrɛ b'an dɛmɛ cogoya min na parce que an ka laɲini bɛɛ ye kelen farafina ka kelenya. Ni tun ye minisiriso min ni maliden minnu bɛ jamana ko ka minisiriso min sigima olu ka kɔɲɔ ɲɛnabɔli kɔnɔ ni tun ye olu kɛ ci
ma boy kene ka ye ami do sa layini ti do re alisa farafina arab sa kala nyano chugo mina farafina shifina ka ubise ku tigani nyoma ka wala sa farafina arab sa tanye chugo mina layini yo de ami do yara bi ma alaka o hakila na alako cha ko so anga jamana ko la na mora ka la dona ka fo kene bele ba do alisikra senka mangro togola na ma fo festival de la manga ayela ka fo ko ni kene pa ko asikra sinkunti do re anga mangro ka sa wuli ka joka anga mangro alisa ubise ka topoto chugo ko na fasoro dai anga jamana ko la ani gele munu ma mangro ko era ko na jamana mangro ko anga jamana la o gele ubise ka fura ka chugo na o kene ga samia nyama bayre no Moktar Fofana alera ba nya fana ay mi fanga la me Gilami kon ban kan bi mangoro tiɲɛnen don dimɔgɔninw ni olu bɛ ka tiɲɛni kɛ a yɛrɛ kɛra sababu ye an ka mangoro tɛ se ka taa kɔ kan o kelen hali an bɛ bayɛlɛmali min fɔ tant que ni o baara ma se ka kɛ mangoro tɛ se ka mara k'a bila mɔn na ka se ka se bayɛlɛmali ma donc o ye gɛlɛya belebele de ye donc an b'a ɲini gouvernement fɛ u k'u ɲɛsin ma joona pour que tiɲɛni fanga kana bonya. An ye kuma in mɛn an bɛna se an ka chercheurs ma donc k'a lajɛ cogo min na an bɛ se ka fura bila sen kan ka yaala ka mangoro foro ninnu u bɛ se ka furakɛ cogo min pour que bana in an bɛ se ka cogo sɔrɔ bana in na pour que an ka mangoro bɛ se ka bɔ kɔfɛ comme a bɛ kɛ cogo min pour que an ka mangoro barakɛlaw bɛ se ka mangoro a nafa sɔrɔ pour que a nafa bɛ se ka se jamanadenw ma an ka économie ma. Ni tun ye Moktar Fofana ni ale yɛrɛ mangoro faraɲɔgɔn kulu man ka jamana kɔnɔna la ni ale yɛrɛ o ɲɛma n'a ma ko filière manga ale o ma ɲɛma ni tun ale ka hakilila ye halisa kɛnɛ ka sa min ye Musa Papa Sherifu n'ale yɛrɛ kɛnɛ yɛrɛ labɛnbaga dɔ ye ale yɛrɛ b'a hakilila di ko in kan a ye min fɔ an ka lamɛn. Mɔgɔ bɛ baara kɛ mangoro kɔnɔ olu fara ɲɔgɔn kan kana kuma mangoro gɛlɛyaw kan mangoro yɛrɛ ye fɛn mun ye mangoro bɛ se ka min ladon an ka jamana kɔnɔ ɲinan san kɔnɔ mangoro tɛna se ka exporter ka taa Union européenne kan le fait que exportation tɛna se ka kɛ an ye an ka fɛnw basé transformation de kan n'ale n'a ma se ka exporter a kɛnɛ i bɛ se k'a bayɛlɛma a bayɛlɛmali bɛ se ka fɛn caman di an bɛ tile 5 de la o tile 5 kɔnɔna la activité baden de prévoilen don an bɛ paneliw kɛ an bɛ taga yɔrɔ wɛrɛw la yɔrɔ minnu na mɔgɔw bɛ se ka mangoro kow ladon yɔrɔ min na hali ni mi ti Bamakɔ ye an y'a décider fana ka soirée kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛ mangoro tɔgɔ la o soirée bɛ kɛ ambassadeur d'Espagne ka résidence la o soirée kun tɛ dɔgɔdɛ ye mɔgɔw kana mangoro transformer sugu bɛɛ dun mais jɔn bɛna dun an ka faamaw yɛrɛ surtout parce que u ka se k'a dɔn fɛn minnu bɛ se ka kɛ u yɛrɛ k'a dɔn u bɛ se ka investir a la cogo min na maintenant an y'a soirée kɛ soirée payante ye c'est-à-dire que wari min bɛ sɔrɔ a la an ye coopérative dɔ sugandi an bɛ taa wari di olu ma u bɛ matériel san k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ka transformation kɛ n'a ye. Ni tun ye Musa Papa Aidara ni tun ale ka ɲɛfɔli sabu ale kɛnɛ ale yɛrɛ a maaba dɔ ye a ɲɛnabɔba dɔ ye ni tun ale ka hakililaw ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ festival mangoro ko a ko bɛ cogo min na ani mangoro ko yɛrɛ kan ka don bala cogo min na sabu a bi an ka jamana kɔnɔna fɛn min ye sɔrɔ sira ye i b'a ye ka fɔ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o tuma an bɛ dugawu wasa yɛrɛ biyama nin kɛnɛ na ɲɔgɔnnaw ni ala ka o caya an ka jamana kɔnɔna la n'an bɔra ye k'a ladɔnya k'a fɔ min ye an balima bɔbɔw ye olu ye kɛnɛ dɔw dayɛlɛ k'a yira k'a fɔ min ye festival Tendoro ka se ka ɲɛfɔli kɛ Tendoro yɛrɛ maa caman b'a mɛn maa caman b'a fɔ nka yalima a kɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ye o tuma o kɛnɛ kɛ sa Kalifa Danbele ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye o ko la a ye min fɔ an ka lamɛn. Seko ni dɔnko kɛnɛ o de dira ɲina san de ma donc o hukumu kɔnɔna na n bɛ se k'a fɔ k'o ye fɛn fɔlɔ ye min y'a to ne yɛrɛ jɔra denfaya kɔnɔ filanan denmisɛnninw sera nin ma don min ka hakilina ɲɛfɔ ɲɛna ko an tɛ se ka to kɔ nin na cogo si la fɔlɔ an yɛrɛ ye école karamɔgɔw ye an b'an ka baara kɔnɔna na an y'an yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔna na o cogo de la filanan n'i ko an ka communauté ndemakolo b'i yɛrɛ dɔn fɛn dɔ de ye o ye fɛn min ye min dira i ma i somɔgɔw fɛ anw ye génération min ye n bɛ se k'a fɔ Tendoro original Tendoro a daminɛ an m'o ye mais aujourd'hui Tendoro bɛ comme feerefɛn min ye jamana bɛɛ minɛ hali n'i taara denmisɛnninw ka ɲɛnajɛyɔrɔ la Tendoro mana k'a la bɛɛ bɛ dɔn kɛ mais mɔgɔw t'a dɔn min don. Ni tun ye Kalifa Danbele ni ale yɛrɛ kɛnɛ a denfa ye ni tun ale ka ɲɛfɔliw ye o kɔfɛ Jean Dako ni ale yɛrɛ ye a kɛnɛ a maaba dɔ ye ale ye min fɔ an k'o lamɛn. I ko nisɔndiya a ka ca n'o ye parce que mɔgɔ nisɔndiyalen n'i ko ka tasuma fiyɛ n'a ɲɛji b'a faga daji b'a faga n'i di Tendoro o ye an bɔbɔ an dɔnni bɛ ni min ye an taabolo an ka seko n'an ka dɔnko o ye Tendoro ye parce que an b'a yɛrɛ ye o de kɔnɔ donc ni an sera ka hakili sɔrɔ bi ka kɛ o su fɔlɔ ye wasa an ka se ka an ka seko an ka kodɔn ani an ka yɛrɛdɔn ta kɛnɛ kan o ye wasa ye donc bi ne sewalen don ni ɲɛnajɛ ma kɛ a kun kan ka kɛ parce que n'i ko i yɛrɛ mɔgɔ tɛ foyi ye fo i ka seko n'i ka dɔnko. Ni tun ye Jean Dako ni tun ale ka nisɔndiya ni ko in ale labɛn na sa halisa walasa ka bɛɛ lajɛlen kuncɛ sa min jaralakaw furumuso Angel Dako n'ale yɛrɛ denba ye nin ko la sa ale ye min fɔ an ka lamɛn. Ne kɔntane ba de don a denmuso ye min kɛ vraiment a ɲɛna kojugu ka taa i mɔkɛw i bɔnsɔn ka ko kɔrɔ labɔ k'a yɛrɛ diɲɛna
a sara t'an bolo a y'a yira ko a ma ɲina a bɔ yɔrɔ kɔ donc a diyara n ye kojugu. Nin tun ye Madame Jara Marie Angeline Dako nin tun ye ale ka nisɔndiya nin kɛnɛ in ka ye an bɛ dugawu kɛ sa yarabiyama nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔnnaw fɛn min ka sababu ye ka se ka i ka kɔrɔlenw ka se ka olu dɔn ni ka se ka u don bala yarabiyama ala k'olu hakili ala k'o jidi an ka jamana kɔnɔna la n'an bɔra k'a ladɔrɔn k'a fɔ jateminɛw y'a yira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna la min ye lujuratɔ ye k'i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya caman kɔni b'u da la wa yira la k'a fɔ diinɛ sira fɛ i b'a ye k'a fɔ diinɛ kɔni ale bɛ lujuratɔw ka olu minɛcogo ɲuman na ka se ka u ka hakɛ k'u bɛɛ lajɛlen bila u ka hakɛ kɔnɔna la jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko nka ko laadalatigi dɔw de bɛ yen k'i b'a ye k'a fɔ ko olu de ka gɛlɛya bi se lujuratɔw ma kuma caman na o tuma o hakilila minnu bɛ sen na sa i b'a ye k'a fɔ min ye lujuratɔw ka tɔnba min bɛ yen o ɲɛmaaba n'o ye Yaya Tarawele ale bɛ ɲɛfɔli k'a nin ko in na a ye min fɔ an ka lamɛn. Diinɛtigiw ye lujura faamuya k'a fɔ ko lujuratɔw kan ka kɛ i b'a fɔ bɛɛ lajɛlen lujuratɔw sen kan ka ye diinɛ baaraw ani laada baaraw ni sigida baaraw la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲinaman ka kɛ lujuratɔw kɔ foyi foyi la lujuratɔw kan n'u ka hakɛw ka kan i n'a fɔ adamaden tɔ bɛɛ lajɛlen nga laadatigi dɔw fɛ yen lujura faamuyalen don k'a kɛ bolokɔfɛ fɛn ye barisabula lujuratɔw kɛlen don saraka fɛnw ye ni n ko saraka fɛnw yɔrɔ dɔw la ni mɔgɔw bɛ ka wuli place ɲini na u bɛ lujuratɔw de saraka walima u bɛ lujuratɔw lafɛn misali la fini samara walima lujuratɔw bololafɛn dɔw ɲini ni ka baara k'o la walasa u bɛ se k'u ka plasiw sɔrɔ yɔrɔ dɔw fana la i bɛ taa sɔrɔ ni lujuratɔw kɔni sɔrɔ bangera du kɔnɔ a bɛ jate minɛ k'a fɔ ko do in ko kunangoya bɛ du in nɔfɛ surtout ni an balimamuso min yɛrɛ ye lujuratɔ kɔni bange o bɛ kɛ kɛrɛfɛdɛn ye yɔrɔ dɔw la ni jateminɛ ninnu an y'a jateminɛ k'a fɔ ko halisa diɲɛ kɔni walankatala cogo min na ni kɛwale dɔw bɛ yen halisa an balima lujuratɔ minnu kɔni ni mɔgɔw bɛ olu kɛ saraka ye ka caya la ye minnu ye an balima mɔgɔ bilenninw ye an bɛ welewele da kɛ k'a fɔ ko ni diinɛ kɔni ye lujuratɔw kɔni ni bɛɛ la diinɛw ye barisabula diinɛ kelen tɛ ni diinɛw ye lujuratɔw ni bɛɛ lajɛlen dama ka kɛ a ka kan an ka laadaw fana k'a lajɛ ten ka lujuratɔw kɔni ni bɛɛ lajɛlen dama ka kan parce que an bɛ don min na bi ni baarako misali don jɔyɔrɔko misali don jamana kɔnɔ lujuratɔw ye a bɛɛ lajɛlen kɛ. Nin tun ye Yaya Tarawele ni ale lujuratɔw ka faraɲɔgɔn kuluba min bɛ yen ni ale yɛrɛ o kuma lasela ni tun ye ale ka kɔrɔfɔ ye k'a se k'a da don gɛlɛyaw la gɛlɛya minnu ni san ni waati bɛɛ lajɛlen ni lujuratɔw bɛ se ka sɔrɔ jamana kɔnɔna la ka tila ka welewele bila wulikajɔw ka kɛ halisa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin lujuratɔw bɛɛ lajɛlen ma o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na ka bɔ o gɛlɛya ninnu kɔnɔna la n'an bɔra yen anw bɛ taa an ka jamana kɔ ka Umu Danbele mun bɛ bolo bi. Mohamed Samake an b'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn min y'a ka jamana kɔ kunnafoni ye an b'a daminɛ ni Nigeri ale jamana ye jatigɛ wale bingani dɔ kɛra Nigeri ale jamana kan min bɔra ka kɛ jumadon a jirala k'a fɔ ko a kɛra Telanberi ale kɔni mara la n'o o kɔni bɛ dugu min yɛrɛ ko fɔ n'o ye Bani Bangu ye a jirala k'a fɔ ko o bɛ Nigeri ale kɔni tilebiyan fan fɛ sariya dɔw ka fɔ la u y'a jira k'a fɔ ko cɛ marifatigi kulu dɔw de kɔni binna maa dɔw kɔni kan minnu kun bɔra kɔni ka u kun da dugutaga sira kɔni kan k'u ka bɔ Ɲame k'u kun da Telanberi kɔni ale marabolo kɔni kan a jirala k'a fɔ ko cɛ marifatigiw kɔni ye u kunbɛn a kɛra sababuya kɔni ye maa 30 ɲɔgɔn olu kɔni bɔnɛna u ni na maa dɔw yɛrɛ fɛnɛ kɔni olu kɔni fɛnɛ joginna ni waati na wulikajɔ kɔni bɛ sen na Niger ale lakana tigilamaw fɛ barisa ni y'a ta k'a lajɛ ko sanga ni waati ko bingani wale kɔni ko a ka ca kosɛbɛ fɛn min ye Niger ale tilebiya fanfɛla kɔni fɛ a jirala k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni bɛ sen na mi don min na i ko bi o kɔfɛ Burkina Faso jamana kan fɛn min ye Burkina kiriso kɔni ye ale kɔni kun kelen bɛ ka maa minnu kɔni jalaki yuruguyurugu ta kɔni fanfɛla fɛ tɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɔnɔ fɛn min ye kiriso kɔni ale bɔra kɔni ka ɲangili kɔni da maa dɔw kɔni kan u y'a jira k'a fɔ ko san 11 kaso ko o ɲangili kɔni dara Kamili ye kan a jirala k'a fɔ ko san 11 kaso ko ɲangili dara ale kan san 5 kaso ko ɲangili fɛnɛ dara fɛn min ye minisiri kɔrɔ n'o ye Lauriat Zongo ko san 5 kaso kɔni ko ale o fɛnɛ dara o kan a jirala k'a fɔ k'a ko ŋɔni tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye foroba wari ale duni ani a suɲɛni kɔni ko ɲangili kɔni dara kan ka sababuya kɔni k'u ye ni y'a ta k'a lajɛ ko fɛn min ye Burkina marabaw kɔni ye k'u bɛ sɛgɛsɛgɛli ni wulikajɔ caman kɔni na an bɛ don min na i ko bi maa o maa nɔ kɔni mana kɛ foroba
wari duni walima a suɲɛni kɔni na ka taa don ko wɛrɛ da fɛ min tɛ jamana kɔni ta kɔni ye ko ni min ka kan kɔni ko bɛ da i kan fɛn min ye Burkina ale marabagaw kɔni olu bɔra ka o lase kɔni k'a bila a bɛ waati jan kɔni bɔ nka ni waati in na fɛn min ye kiriso kɔni bɔra ka maa minnu kɔni jalaki fɔlɔ ni kaso ye o ye ni maa kofɔlen fila in kɔni ye o kɔfɛ Nigeria jamana kan cɛ marifatigikulu dɔw kɔni sanga ni waati kɔni ko wulikajɔ kɔni kɛra olu kɔni taalan ye u bɛ maaw kɔni bɔnɛ u ni na Nigeria ale jamana kɔni kɔnɔna la ko ni Nigeria camancɛ yan fan ta k'a lajɛ ko kari don fɛn min ye dugukolo ko mankan dɔ kɔni ko bɛ Nigeria ale camancɛ yan fan kɔni fɛ baganmaralaw ni sɛnɛkɛlaw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka maajuguw fɛnɛ kɔni ko olu fɛnɛ sen kɔni b'a la u ye wulikajɔ dɔ kɔni kɛ min kɛra sababuya ye maa 20 ni kɔ ka olu kɔni bɔnɛ u ni na nka ni waati in kɔni na wulikajɔ kɔni bɛ sen na Nigeria ale lakana tigilamɔgɔw fɛ ka se ka fu siri sɛnɛkɛlaw ni baganmaralaw u ka ni kɛlɛ in kɔni na nka ni maajugu kɔni donna sen kɔrɔ k'o bɛ kɛ gɛlɛyaba kɔni ye kosɛbɛ nka ni waati in na u ye dugudenw kɔni lakodɔnniya k'a fɔ k'u ka taa bɛn ni basigi ni kelenya kɔni ye ka ɲɛsin ɲɔgɔn kɔni ma an bɛ dugawu dɔn kɛ bɛn ni basigi ala ka nati an ka jamana ale kelenkelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mɛri Samake an kun ye min sɔrɔ ni kun ye olu dɔ ye an tɛ Damele kunnafoni ɲɛna an bɛ dugawu kɛ sa ka Jabaru Masale sanga ni waati bɛɛ lajɛlen la yarabiyama gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔna la gɛlɛyaw bɛ se ka ban cogo min na k'a ladɔnniya k'a fɔ maa minnu bɛ n'u olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ gɛlɛyaw ye an bɛ dugawu kɛ sa ka tila k'a yira u bɛɛ lajɛlen k'a fɔ an n'u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ hali na an ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na dusukun na an bɛɛ lajɛlen an bɛ ɲɔgɔn fɛ yarabiyama gɛlɛya ye an kun tɛ ta wa n'Ala sɔnna ma Jabaru Masa ale b'an ka dugawu bɛɛ lajɛlen jaabi Jabaru Masa ale b'an ka dugawu bɛɛ lajɛlen jaabi Jabaru Masa ale b'an ka dugawu bɛɛ lajɛlen jaabi Jabaru Masa ale b'an ka dugawu bɛɛ lajɛlen jaabi